أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Solomana biye jumaye biye lahoroma donye Solomana ka do juma donya fe subhanahu wa ta'ala aye buna na madde ni jina ni meleke da anga ale ala don yani kasali yani kashu ka ala don ni ala don e ka do batuli bi noya ne kam ala de ma ala mi nay Muhammadu ci ni ka Qur'ane da ma kapma ala mi nay Nabila Musa ci ka Tawreta da ma kapma ala mi nay Jabur di Dauda ma Dauda kana puma buna harama donya ala to ala mi na lejina di Nabila Isa ma ala kumana kono ati foi foi ale ala reko ale ala be min va ale ala minyi mini minga ngake wasanga ale ala soro ne kamo ala de ma ala mi na ye gneda ala mi na ye ka do meleke ba keme kono ni bi kono ni kono da mi nye meleke dure ko luko nyema ye kairu mairu meleke min dogo ko abisu meleke min dogo meleke le mautu ani Nabila Jibrila ala mi na ye jine ba keme kono ni bi kono ni kono da ka jine duru ko nyema ye abisu jine kabiru jine mutairu jine samurusu jine I tarafata ni jine ne kamo ala dima ala mi na mi kwaflana sabula na ala kwaflana ko fongo fo kana ke mi mandale ala ye dongo do ambi kle ko de ke ne kamo ala dima ala hina onga jamana na ala hina malila ala hina malila ka hina malidona ala ambi deli ka ala kama onga ni jamana ba mi na to ay mali gele banga ngo bana kle banga ala fenwo fe no ye gele du kolo sanfɛ ala ni do banga nga ala e ko anga sigi ni jamana ndo kono ala ambi fo ki wala man do ki barka da sabula e ala sego de beke ni ko minga ke o de beke kul faya kun ala ambi deli mi nya mali mi nya anga jamana ni ala do ani bamanju che do ani gela che do ani mafalaw che do ani kafiru che do ani jamana tilaw che do maminu mba fe ka kunwa do ana maminu mba fe ka fara maminu mba fe ka jamana ingele nya ka jamana ngako ba ala do anu che ala ani deli akika ala kama ake Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ake sayyidina Ali sayyidina Badr Ali sayyidina Bakar barka kama ake Qur'an barka kama ya rabbi Allah ake Quraishu barka kama ikanga jamana kishi kanga jamana tama ala ga jamana de ikanga nu do nywana koma ni nyama ala ikambele gele kanu do nywana ala ya rabbi anyo nyini fe samiya min damna tofle subhanahu wa ta'ala nya nyini fa anga jamana ka hinana ikaji nyuma ndama ika senafe nye ika senafe nyuma ndama ala ka nyina ningo ni ya nyina ningo ka nga jamana ke here jamana ika here sura nga jamana kono ala o sebe ala mbo dele e de fe masate du kolo sanfe o kebati du kolo sanfe ala ekilingo ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah sebuke anga je ka nga ni aka kilenye an bela jele ka mbolo korota sanfe ni mi vo ika fo amina ni ye mi vo ma minu be Angleterre ma minu be France minu Chine ou ka fo amina shirbuke anga je anga ngane ka kilenyi wallahi al-fatiha bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله اللهم أعني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة لا حول ولا قوة إلا بالله الذي لا إله إلا هو الحمد لله كل حول لا إله إلا هو جمدها الحمد لله رب العالمين Karamɔgɔ daba tungara ni ye gwatigi ye ka na kwa ko kɛlɛ a b'a dɔn a ye min di furumuso ma o tɛ kalo ye Solomana ne bɛ n bolo kari ka don n b'i bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant a ko di nin y'a bolo ko siɲɛ 600 400 ani siɲɛ 43 a ye dɔ kɛ maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Musa Bilali Siribe Musa Bilali ko a ko di a k'i k'a dɔn ni sogo bɛɛ lajɛlen kɛra biɲɛ ye a muruta bɛ dɔgɔ min y'an ka minisiri min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ n'o ye Ablaye Diop ye k'a dɔn a ye wele da kɛ dunan fɛn o fɛn b'an ka jamana kɔnɔ lasigidenw ani cidenw ka bɔ diɲɛ jamana wɛrɛ la a y'u wele min ye jamana in sɔrɔ ka taa ɲɛf'u ye Ablaye Diop kunungo alamisa don an ka
ka jamana i k'a dɔn dunanba fɔ o fɔ bi yan ani cidenw ka bɔ diɲɛ jamana wɛrɛ la ani lasigidenw u ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye in senfɛ min bɛ Mali bolo min dara ka Mali sɛgɛrɛ bɛɛ b'a kalama ni min t'a fɛ ka bɔ a kalama o tuma a na ɲɛfɔli kɛ u ka ci fɔ u ka jamanaw ye ani u ka jamanadenw ye min y'a ka kɔrɔfɔ daminɛ a y'a jira k'a fɔ Mali an bɛ danga min na min kɛra avrikalo tile 25 a ma se ɲɛfɔli wɛrɛ la a kɛra bɛɛ lajɛlen jɔlen ɲɛna min kɔni ye jamana in ye Bamandi maa bayirika caman olu ka wuli ka jɔ kɛ ka firi jamana kan k'u na jamana yɛrɛ k'a ka ko ban min dabɔlen kun do o dɔnnen do sabula nin ko in kɔfɛ i k'a dɔn jamana faama bɛɛ lajɛlen ka fa jamanakuntigi kura o ka bɔ Bamandiw bolo ni kana sigi Mali yɛrɛ kunna a ko i k'a dɔn nin kɛra diɲɛmaa ɲɛna nin gɛlɛ min n'a taara wolo fo jamana minisiri min n'o bɛ kɛlɛ kunna n'o ye Sadio Kamara o ni ka to a la a ko nin ye balawu de ye nin ye kojuguba de ye ni maa sigira ka nin lajɛ i k'a dɔn a mɛn wo mɛn don dɔ la i yɛrɛ na ko dɔ sɔrɔ a la a ko la sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛ a dɔnna k'a fɔ min ye Bamandi i k'a dɔn bololankolo don maa minnu farala ɲɔgɔn kan ka di gɛlɛn in da ka jamana sɛgɛrɛ malidenw dama tɛ koyi Bamandi dama yɛrɛ tɛ nin ye min ye ayiwa minnu bɛ diinɛ ko kumana ninnu dama tɛ nin ye sabula min ni min yera senkɔrɔla la o dɔnnen don u ka wuli ka jɔ la nin kɛra dabalijuguba de ye min kɛra jamana sebatigi dɔw fɛ min kɛra maaw fɛ maa minnu ayiwa n'u hakilina don a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin attaquement olu ye nin kuma in fɔ bila ko tɛ ni hakili b'a la sɛbɛsa kalo dɔ tile 7 san 2023 min ye batoba min n'o attaquement kɛra Tunbutu i k'a dɔn kɔrɔfɔ in fɔra k'a fɔ a bɛrɛ ta a y'a janto ko wɛrɛ bɛ nin kɔfɛ min ka jugu ni nin bɛɛ ye sabula ninnu bɛ min nɔfɛ jamana in yɛrɛ de k'a wuli k'a bɔ diɲɛ dugukolo sanfɛ olu dun tɛ se k'o kɛ sabula Ala de ye Mali sigi diɲɛ dugukolo sanfɛ a k'o la a bi wele da kɛ ani kunnafoni di kɛ ka ɲɛsin G5 ni jamanaba bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ nin kɔfɛ u b'u yɛrɛ dɔn mɔgɔw yɛrɛ b'u kalama a ko n'a sɔrɔla sigiɲɔgɔnya ani ka taa b'u ye ka na bɔ n ye o bi kɛ sababu ye sigi ka diya a ko jɔn la jamana minnu bɛ n k'i ɲini ka saheli jamana kɔnɔ olu y'u seko damajira bɛɛ lajɛlen kɛ nka minnu bɛ nin kɔfɛ o dɔnnen don min kɔni jɛra o ye Ukraine jamana ye bolokoni ɲɛsinn'u ma sabula Bamandiw dɛmɛ ni minan ni nafolo la ka taa se kɛlɛ yɛrɛ fɛɛrɛ ma o dɔnna sabula wulikajɔ minnu kɛra kɔsɛn in na saheli jamana kɔnɔ min ye ayiwa minisiri Diop ye a y'i da don a la k'a fɛsɛfɛsɛ a ko kuma minnu farala Ukraine kan olu fana dɔnnen don hali ni maa to a ma fɔ a ko nka min kɔni ye Mali ye Mali ka kelenya ani Mali ka wulikajɔ faamaw ni jamanadenw yɛrɛ la a k'o yera a ko n'o tɛ jɔnni bɛ se ka da la k'a fɔ min ye jɛrɛjɛkulu minnu di fankelen fɛ n'u tɛ ɲɔgɔn ko fɔ olu ka taa fara ɲɔgɔn kan ka firi jamana kan a k'i b'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ b'o kɔfɛ min ye ayiwa Gemini ani fila Front de Libération de l'Azawad Gemini ninnu ni fila ka taafa an'u ka faamuyali yɛrɛ tɛ kelen ye nka olu ka fara ɲɔgɔn kan a k'i n'a dɔn ko bɛ nin kɔfɛ kojugu nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara ne indépendant fasirijɛkulu bɛɛ lajɛlen fo k'i yɛrɛ fo i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ ayiwa kolonkala o kurulen o latilen man di karamɔgɔ Daba bi an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ Algérie jamana ɲɛma i bɛna dɔn karamɔgɔ Daba a kuma bɛ ka bɛn ni avril kalo tile 25 i b'a ye bingali wale min ye anw ka jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ min bɛ tali kɛ u ka kunnafonidilaw la i b'a ye k'a fɔ lasigi yɛrɛ kɔni dɔ senfɛ min n'a kɛra u ka radio so ani téléso yɛrɛ bɛɛ kan min bɛ tali kɛ kunnafonidilaw la karamɔgɔ Daba olu ye ɲininkali kɛ Algérie jamana ɲɛmaa la i b'a ye k'a fɔ a ka kuma ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ye a yira k'a fɔ Mali Ala ye Mali kɛ olu sigiɲɔgɔn jamana ye ayiwa fɛɛrɛw ni dabali min bɛ tigɛ yaasa Mali ka bɔ degun in kɔnɔ i bɛna dɔn k'a fɔ ko o ye olu ka laɲini yɛrɛ kɔni fɛnɛ dɔ ye nka fasili sɛbɛnbaa kɔni ye a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ko Algérie ko olu ye kɔni y'u tɛgɛ bɔ Mali ye tɛgɛ min n'i b'a dɔn karamɔgɔ Daba ko ayiwa min ye ayiwa ta kɔni ma k'a nɔfɛ Mali yɛrɛ kɔni ma sɔn tɛgɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ayiwa k'a sabu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ i bɛna ye nin waati laban in na mankan caman o kɔni o tɛmɛna Mali ale ni Algérie kɔni ni ɲɔgɔn cɛ Algérie jamana ɲɛmaa a kɔni y'a yira a ka kumaw kɔni fɛnɛ la ko hali i bɛna ye k'a fɔ min ye sigi belebele minnu kɛra olu ka jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan n'a kɛra malidenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ ko f'an ka da la ka sɔn k'a fɔ ko Algérie ka laɲini tɛ malidenw olu de sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan min ye ka Algérie ka se ka o sugandi ka tɛ o k'u ka kuma kɛ yɔrɔ kɔni fɛnɛ ye
Algérie ale yɛrɛ kɔni na kɛ min ye kuma laminɛba ye i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ jɛkuluba minnu fana bɛ diɲɛ kɔnɔ ni o dɔ ye farafinna keleya tɔnba o yɛrɛ kɔni fana ye fo ka taa bila diɲɛ keleya tɔnba la olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka yamaruya kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ nin baara in gɛlɛya kɔni o donna la waati tɛmɛnlenw na o kama Algérie a ka jamana ɲɛma o kɔni bɔra nin waati laban in na a ka kuma la a ko i b'a ye k'a fɔ olu kun sigilen bɛ waati min ye Mali sɔrɔ bi ni gɛlɛya min ye Mali sɔrɔ ko olu kɔni kun sigilen bɛ n'a ye bari k'a bɛ san 2 yɛrɛ kɔni bɔ olu ye nin kuma fɔ ka sigi nka kuma yɛrɛ kɔni fɔ bari sigiɲɔgɔnya b'olu ni Mali cɛ nka i bɛna ye k'a fɔ karamɔgɔ Abdou Touré ko jaabi yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ karamɔgɔ Daba Tangara a bɛ ɲɛ i b'a ye jaabi yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ olu ka kuma la i b'a ye k'a fɔ o min ni o yɛrɛ kɔni kɛra ko nin wale min kɔni kɛra a ma bali olu la wa a m'olu yɛrɛ kɔni kamana gan i b'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ Algérie y'a jira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni tɛgɛ na to Mali yɛrɛ kɔni ale tɛgɛ na di Mali ma waati bɛɛ ni Mali yɛrɛ kɔni sɔnna ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ min ye banbaci kɛlɛ ye k'a kelen bɛ ka bɛɛ lajɛlen kamana gan a kelen bɛ ka bɛɛ lajɛlen kɔni gan ni yɛrɛ kɔni fana la olu ka laɲini a ka ban bi wa a ka ban sini o kama olu ye tɛgɛ bɔ yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin Mali marabaaw yɛrɛ kɔni fana ma i b'a ye k'a fɔ ko mana gɛlɛya cogo o cogo karamɔgɔ Daba Tangara ko min bɛ tali kɛ mugujugu ko o tɛ a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔ ayiwa ko mana gɛlɛya cogo o cogo ayiwa min ye kɛlɛjugu ye ko o tɛ a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔ ko waati dɔ bɛ se a bɛ diyagoya a yɛrɛ kɔni fana kan min ye sigi ka kuma ye ko olu yɛrɛ kɔni fana o da ka don olu kɔni bɛ min ɲini Mali fɛ ani Mali marabaaw yɛrɛ kɔni fana fɛ ko in bɛ waati min yɛrɛ kɔni fana la i bɛna ye k'a fɔ ko waati dɔ sera ten sa min ye sigi ka kuma ye o ka se ka kɛ min ye fɔ kuma ɲɔgɔnya ye o ka se ka don Mali ani a denw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ min b'a to gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ yen nin waati in na o gɛlɛya o fana dala kuru karamɔgɔ Daba Tangara halisa an bɛ to fasiri yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ Mali marabaaw yɛrɛ kɔni fana la hali n'o y'a sɔrɔ Algérie ye nin kuma dumani yɛrɛ kɔni fɔ nka min bɛ tali kɛ Mali marabaaw kɔni fana ye a jate yɛrɛ kɔni fana minɛ min bɛ tali kɛ ŋaniya min yɛrɛ kɔni bɛ kuma in olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ o kama kabini wale min ye Mali yɛrɛ kɔni sɔrɔ waati janna ni o de kɛra sababu yɛrɛ kɔni fana ye Mali ale ka drone o binna a yɛrɛ ka jamana kan hali n'o y'a sɔrɔ Algérie y'a fɔ ko o pankurun ko kɔni donna ale ka jamana kɔni kɔnɔna la ko kabini o yɛrɛ kɔni kɛra kuma bɛ kɔfɛ o ko kabini o kɛra Mali ye a ka lasigiden wele ayiwa Mali ni jamana minnu fana bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o dɔ ye Burkina ye ka taa se Niger yɛrɛ kɔni fana ma ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ka dɛmɛ ma ka don Mali yɛrɛ kɔni fana ma i bɛna ye k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye u ka lasigiden yɛrɛ kɔni wele ni hakili jigin la karamɔgɔ Daba Tangara kabini san 1991 yɛrɛ kɔnɔna la Mali yɛrɛ kɔni kɔrɔnya fan fɛ an ka da la k'a fɔ ko o kun kelen bɛ marifatigiw ani banbaciw olu yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ ye minnu ni olu yɛrɛ kɔni kɔkɔrɔma donnen kun bɛ min bɛ tali kɛ Algérie jamana yɛrɛ kɔni fana fɛ Algérie jamana ɲɛma halisa a ka kuma yɛrɛ kɔni fana la a ko min yɛrɛ kɔni kɛra ale yɛrɛ kɔni hali n'o y'a sɔrɔ a m'a fɔ k'a y'a kɔn nka a kɔni ye a jira k'a fɔ ko a ko in kɔni a ma bɛn ale yɛrɛ kɔni fana ma nka o n'a ta o ta a bɛ malidenw yɛrɛ kɔni wele a bɛ Mali marabaaw yɛrɛ kɔni wele ko ka taa hakili jagabɔ ma ka taa sigi ka kuma ma ka taa jateminɛ yɛrɛ kɔni fana ma min b'a to kɛlɛjugu min yɛrɛ kɔni bɛ Mali kan ayiwa an na se ka kɛ a yɛrɛ a fura ye cogoya min na masiri filɛ AD ta don an ye min sama ka bɔ le point kɔnɔna la Solomana Sirifukɛ ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le sof a bɛ bɛn nin y'a boli ko siɲɛ 300 siɲɛ 87 maa min ye nin sɛbɛn a to a de ko fasiri Isaka Tambura Isaka Tambura ko a k'i k'a dɔn ŋana i k'a dɔn u bi fɔ ɲɔgɔn kɔ tilew tɛ kelen ye sangɛmɛ o sangɛmɛ i k'a dɔn se masa a bɛ dɔ ci jamana dɔ ma min bɛ kɛ sababu ye ka jamana ayiwa wulikajɔ ni k'a sankɔrɔta kɛ a ko sɔrɔ a si bolo kan gɛlɛya min ye jamana in sɔrɔ kɔsɔn in na ni jamanadenw hamina ni jamanadenw gasira i k'a dɔn dankɔrɔba i k'a dɔn dɔ wɛrɛ kun bɔra tuguni a ko ye jɔnni ye min ye awa Jean Dawo Élysée Jean Dawo i k'a dɔn nin na kɛ bɔbɔ ye k'a daminɛ guruma kɔnɔ i k'a dɔn ka n'i yɛrɛ sɔrɔ fo état major la a ko i k'a dɔn gansan dɛ min ye latigɛ ni daka ye n'o ye hadamaden sɔrɔ fɛn min b'a ku i la diɲɛ na i k'a dɔn o de ye limaniya ye ɔ limaniya dun taamasiyɛn bɛ na ni i k'a dɔn mɔɔw fɔfɔli ye ɲɔgɔn kɔ siga t'a la a ko wulikajɔ la tile 2 in na i k'a dɔn kuma kura bɔra a kɛra hakilina kura dara sabula attaquement min kɛra afikalo tile 25 san 2026 n'a kɛra sababu ye min ye kagɔlɔkɛ ye Général Sadio Kamara o kan daɲa a kɛra a ko i k'a dɔn gansan dɛ ala tɛ foyi kɛ gansan a ko wulikajɔ n'o jateminɛ na a ye maanifi sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ nga o n'o kɔni fɛ i k'a dɔn cɛ wɛrɛ to a nana bɔ dibila i k'a dɔn sɔrɔsi ngana don kɛlɛkɛcɛ don maa kalaninba don i k'a dɔn min kɔni na se ka jɔyɔrɔ caman kɛ a ko min
ɲɛ somaso kado ale yɛrɛ bangena i k'a dɔn Mondoro ale bɛ Burkina ani Mali furancɛ la a ko kabin'a denmisɛnnin min ye sɔrɔsiya ye a ma dɔwɛrɛ kɛ o kɔ Élisée Jean Daou janvier kalo dɔ tile 7 san 1973 a nana diɲɛna min ye Mondorokaw ka jamana ye n'o bɛ Douanzon mara la o dun ye jamana camancɛ bolo yɛrɛ ye a ka wulikajɔ ni cɛsiri min ye jateminɛw ye i k'a dɔn nana k'a fɛ kabin'a denmisɛnnin sabula Saheli jamana den do a nana bange gɛlɛya de kɔnɔ ni ka mɔ gɛlɛya kɔnɔ sabula Saheli jamana k'a daminɛ o yɔrɔ ninnu na fo kana se i k'a dɔn jamana yɔrɔ caman na bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya de kofɔ a bɛ min kɔnɔ a y'o dɔn maa wolola fɛn min na i k'a dɔn o durusili o tɛ ko gɛlɛn foyi a ko wulikajɔ la min sɔrɔsiya ye a gundo caman b'a kɔnɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Élisée i k'a dɔn n'i y'o to a yɛrɛ ta k'a lajɛ min ye diinɛ livre min bɛ n'u k'a ma ko Ancien Testament a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin o ma maa min don a donnen don diinɛ kɔnɔ hali sabula i k'a dɔn chrétien don awa chrétien den fana don a y'a ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ olu kɔnɔ nka o tɛ kuma laɲini hali n'o y'a sɔrɔ jamana min n'a silamɛ ka ca i k'a dɔn min ye bɛnkanw ni hakilina ani taabolo bɛɛ lajɛlen ye kelen ye o de ye an bɛɛ lajɛlen ye jamana kelen den ye o kuma min ye bɛn ni kelenya o b'an ni ɲɔgɔn cɛ a ye lɔkɔliw kɛ kalan daminɛ min n'o kɛra fɛ lycée public de Seware i k'a dɔn a ye jasoli kɛ baccalauréat biologique a y'o wala salo tuma min a tilal'o la i k'a dɔn institut polytechnique de Katibugu i k'a dɔn a laban nana i k'a dɔn i k'a da o la sa san 1993 école militaire interarmes Kulukɔrɔ a laban ni jalabɔra ye o ko min ma sous-lieutenant d'infanterie o kɛra san 1996 a ma da o ma Élisée Jean Daou a laban nana mun kɛ tuguni fasiriba ko fɛn o fɛn n'o ye sɔrɔsiya dɔnniya ye waasa dɔ ka fara kunkolo sɛmɛ kan waasa dɔ ka fara jija kan a nan'o kɛ o de la min ye nin kamalen ye i k'a dɔn tubabukan a b'o wɔrɔ a bɛ ngilɛ wɔrɔ a bɛ bamanankan fɔ a bɛ filakan ni kadɔ kan a bɛ nin bɛɛ lajɛlen fɔ arabukan yɛrɛ a ti dɛsɛ k'o fana ɲɛfɔ tamasɛkan ni kɔrɔbɔrɔkan a bɛ dɔn nin bɛɛ la a tɛ se ka kɔrɔfɔ nin na sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Élisée Jean Daou i k'a dɔn tuma min ni jamana ayiwa gɛlɛya nana jamana sɔrɔ wulikajɔw nana bolo da a ye kalan min fana kɛ o de ye hadamadenya sabatili mɔgɔ bɛ se ka fɔ ka bɛn cogo min na i k'a dɔn a y'o kalanw fana kɛ sabula o dɔnniyaba de b'a kunkolo la a ko wulikajɔ la min ye ayiwa sɔrɔsiya ye a jalaw sɔrɔli sa a nana wulikajɔ bolo da k'i kɔ a da fɛn caman kan a nana ye k'a fɔ jalatigi min filɛ nin ye ni Guruma Kado wulikajɔ nana bolo da fɛ i k'a dɔn san 2012 i b'a ye k'a fɔ commandant des zones ni ayiwa o bi tali kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn kɛnɛ lahulatama san 2013 a laban nana bila ka taa ye o de la o donnama in y'a sɔrɔ gɛlɛya bi jamana kɔnɔ kosɛbɛ sabula o y'a sɔrɔ kɔrɔnfɛ jamana a fanba bɛɛ lajɛlen minɛnen don jɛkulu minnu ye wulikajɔ kɛ minnu ye cɛsiri kɛ k'u kɔ a da jahadimaw la k'u kɔ a da bamanjuw la i k'a dɔn a kɛr'o ye kɛlɛduguba min kɛra kɔna i k'a dɔn Élisée Jean Daou ale tun ye kɛlɛmasa ye sabula garde nationale ka cɛden minnu bɛ yen ale de tun b'u ɲɛfɛ olu de ye datugu bajangara i k'a dɔn donda cɛ min bɛ se k'a to ninnu bɛɛ lajɛlen ye i k'a dɔn u bɛ daji cogo min na u kana boliyɔrɔ sɔrɔ a ko kɛlɛw kelen kɔfɛ ni Mali ye janjo dɔn a ko wulikajɔw nana bolo da sabula min ye bolofaraw ye i k'a dɔn saa dɔ la a fɔra Mali sɔrɔdasiw ka taa taama dɔ kɛ ka taa yɛrɛmajira dɔ kɛ Champs-Élysées la Paris 14 juillet dɔ défilé la ale de kun y'o ɲɛmaa ye n'i hakili b'o o jaw la i bɛ kamalen finman mɔnimɔni min ye ɲɛfɛ dɛ ale kelen don a ko wulikajɔw nana bolo da sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ Jean-Élisée Daou observateur san 2013 wulikajɔ nana bolo da min kɔni ye ayiwa hakilinaw ye u ka fara ɲɔgɔn kan a ko gɛlɛya min ye jamana sɔrɔ san 2013 ni CNDRE n'a y'i ja a fɔ Amadu Aya ka ayiwa coup d'état min n'a ma ɲɛ jamana ma a ko wulikajɔw la fana a nana yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ o de la min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye coup d'état laban min kɛra i k'a dɔn ni o ye i k'a dɔn Assimi Goïta ka coup d'état in ye olu nana wele bila ma sabula u y'a dɔn k'a fɔ a ka jija fanga ka bon a ka sɔrɔsiya dɔnniya ka bon o de la i k'a dɔn a nana wele sa k'a kɛ lasigiden ye n'o ye ambassadeur ye Gabon ni ka laban ka taa Chine a nana ye k'a fɔ n'a ti jamana kɔnɔ sɔrɔsiya dɔnniya ni fanga min b'a la a ka wele ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ n'a ye Mali n'o jamanaw gɛrɛ ɲɔgɔn na a nana sa san 2015 i b'a ye k'a fɔ chef d'état-major général adjoint des armées a nana wele k'o baara kalifa ma ka da sɔrɔsiya yɛrɛ gundo a n'a baaraw kan sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ
min mina ko bi muna nin gamalen Asimu Goyita dana ta k'a da kan a ko a bɛ fɛn caman fɔ ni maa min jɛra kɛlɛyɔrɔ la ni maa min jɛra mugu sisi la a bɛ kɛwale min da k'i sɛgɛrɛ a bɛ wulikajɔ min kɛ o de ye dana ye a k'o dana kelen de ko nin dalen don ka da kasa ko laban minnu kelen bɛ k'an ka jamana sɔrɔ n'o ye gɛlɛya ye sɛbɛnnikɛla y'a jira sa k'a fɔ min ye Isaka Tambura ye lɛ ni a dɔnbaa don kɛlɛmasa don a kan ka se ka jɔyɔrɔba fɔ sabula min kalifara a la i k'a dɔn gansan tɛ a yɛrɛ bɛ san 50 ani san 3 la min ye Elyse Jean Dawu ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye armée dɔnniya ye maa t'o fɔ a ye hadamadenya mɔɔ ni ɲɔgɔn cɛ kuma maa t'o fana fɔ a ye min sigi ɲɔgɔnya ye ka bɛn ni kelenya boloda maa t'o fɔ a ye an kɔni bɛ dugawu de kɛ sa baara min kalifala ma Ala k'a kɛ ko sabatilen ye yarabi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ayiwa le Sphinx kɔnɔ ko n'a kɔrɔ dɔnba le soft kɔnɔ ko n'a kɔrɔ dɔnba siga foyi t'a la an bɛ Tamura fo min ye softi fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen k'a fɔ karamɔgɔ daba n bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min u k'a ma ko indépendant indépendant i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ kɛlɛdaga la ale ko an ka munumunu ye ka bɛn ni mɛn kalo tile 6 ye san 2026 karamɔgɔ daba i bɛna ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ anw ka siraba min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'a bɛ Bamako ale ni Kita ka se ka olu yɛrɛ kɔni kala ɲɔgɔn na i bɛna ye k'a fɔ min ye marifatigiw ye olu yɛrɛ kɔni kun kelen bɛ ka yen k'u daga yɔrɔ ye taa tɛ kɛ segin yɛrɛ o kɔni o tɛna se ka kɛ o ti ɲɛ i b'a ye k'a fɔ min ye kamana gan a fanga yɛrɛ kɔni bonyara maaw yɛrɛ kɔni hakili b'a la waati min na ko olu kan ka na u yɛrɛ sɔrɔ Bamako walima kana su min si Bamako i bɛna ye k'a fɔ kamana gan yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye u danna min ye Kita yɛrɛ kɔni mara kɔnɔna la o min ni o yɛrɛ kɔni kɛra k'a sababu kɛ i b'a ye k'a fɔ marifatigiw olu yɛrɛ kɔni kun donnen bɛ maaw ni soforokun yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ taa min tɛ kɛ segin yɛrɛ tɛ kɛ o cogoya kelen yɛrɛ kɔni fana la i b'a ye k'a fɔ min ye wele da olu yɛrɛ kɔni kɛra welew kɛra min bɛ tali kɛ Mali finitigilakaw la karamɔgɔ Daba Tunkara labɛnw olu yɛrɛ kɔni sabatira ayiwa min ye ka kɛlɛcɛw ko olu jolenw fara ɲɔgɔn kan ka min ye ka kɛlɛminɛ minnu bɛ yen nɔ ka dɔ bɔ a bɛɛ lajɛlen kɔni fana la ayiwa min bɛ tali kɛ Kita ale ni Bamako cɛ siraba min yɛrɛ kɔni bɛ yen ni o bɛ anw ka dugubaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni kala ɲɔgɔn na i bɛna ye k'a fɔ anw ka jamanaden jamana ye min ye sanni ni feere o jamana don ka taa minɛn ta Senegali ka na n'a ye anw fɛ yen ayiwa ka se Kita waati min na min ye marifatigiw ye olu yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko mobili tɛ tɛmɛ wa min ye maanifin yɛrɛ kɔni fana tɛ tɛmɛ o min n'i y'o boloda i b'a ye k'a fɔ labɛnw fana sabatira min ye an ka kanw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ye ka cɛdenw ka se ka olu wuli min ye ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati min ye kɛlɛkɛminɛw ka se ka olu fana fara ɲɔgɔn kan o min ni o kɛra karamɔgɔ Daba Tunkara i b'a ye k'a fɔ u kɔni u donna ayiwa min ye kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔ ka mugu k'a ci ka mugu k'a ci halisa k'a ci karamɔgɔ Daba min ye sira ninnu ye ka se ka a bɛɛ lajɛlen k'a kanna bila jamanadenw olu ka tɛmɛ o bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔna la cogoya min na nka sira labilali karamɔgɔ Daba o ma kɛ min ye kɛlɛ ye ale ni kamana gan in bannen dɛ min ye Mali finitigilakaw ye u ye ta yɛrɛ kɔni da marifatigiw kan kungo kolon fatan batan min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'a bɛ wele ko babulu yɛrɛ kɔni kɔnɔna i b'a ye k'a fɔ cɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen ko kura tuguni karamɔgɔ Daba Mali finitigilakaw u y'a kɛ juguw kan ka suruw kan ka bɔrɔntɔw kan i bɛna ye k'a fɔ min ye marifatigi fɛn fɛn tun bɛ yen nɔ ka se ka a bɛɛ lajɛlen ayiwa min ye k'u ka ko k'a bɛɛ lajɛlen dalakuru min ni o yɛrɛ kɔni kɛra karamɔgɔ Daba Tunkara o ma kɛ a bannen ye tuguni min ye ayiwa Guinée sira kɔni fana ye an bɛ taa o sira fana fɛ Mali finitigilakaw i b'a ye k'a fɔ kamana gan o kɔni tun bɛ jamanadenw kɔni na o yɔrɔ kɔfɔlen na i bɛna ye k'a fɔ Narena fo ka taa se Kure Mali yɛrɛ kɔni fana ma min ye marifatigiw ye u kun jɔn bɛ ayiwa hali nasanaw ayiwa olu yɛrɛ kɔni ni siraw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o min ni o yɛrɛ kɔni kɛra kibaruya ni kunnafoni yɛrɛ kɔni sɔrɔlen min ye cɛdenw u farala ɲɔgɔn kan ko kura tuguni ayiwa min ye ka taa kɛnɛ ka fɛrɛ jamanadenw yɛrɛ kɔni fana ye min b'a to baara minnu kan ka kɛ taa ni ka segin na ayiwa min ye forolatagala min ye sugulatagala o bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ se ka kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni dekun ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni tɔɔrɔ ye a ko bi an bɛ waati min na n'i ye a jateminɛ pankuru a bɛ gulo san ani dugujɛ karamɔgɔ Daba ka jateminɛw kɛ ka zolendaw kɛ ka munumunu salo yɛrɛ fɛnɛ k'o fɛnɛ fara a boloda la min ye cɛdenw ye olu kɔni olu bɛ wuli ka jɔ kɛ dugu ma ayiwa buruburuni min yɛrɛ kɔni mana to yen nɔ olu n'o kun ci ka se ka olu yɛrɛ kɔni dafara an bɛ waati min na ka bɔ Mali yɛrɛ kɔni na ka taa Guinée ko sira ka ɲi a jɛlen don ka bɔ min ye Mali yɛrɛ kɔni fana la ka taa fɔ Sénégal nin waati na ko sira jɛlen don wa a taama a ka nɔgɔn bi an bɛ waati min na Masiri Abdulaye Jarata don an ye min salo ka bɔ indépendant kɔnɔna la
Solomana shirifukɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko nouvelle horizon a ko di min ye dozokɛ sɔgɔsɔgɔbatɔ o ka kungo man di a bɛrɛ taa i k'a dɔn ɲinɛ kana kɛ min ye Demba Kɔnte ka fɔ la a ko attaquement min kɛra Afrique kalo tile 25 san 2026 a kɛra sababu ye min ye jamanadenw ye k'u tɔnsi jɔ a kɛra sababu ye jamanaden caman bɛ u ka jɔrɔ nka jɔrɔ in man ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn bolofara dɔ b'an ka jamana in kɔnɔ a ka ca kabini diɲɛ kunun ko k'u ma ko donzow ye mugu tigɛ di ye kisɛtigiw de don i k'a dɔn sabula hali n'a sɔrɔla i k'a dɔn u tɛ sɔrɔlasi ye u ni sɔrɔsiw ka kurucogo ani wulikajɔ cogo bɛɛ lajɛlen ye kelen ye u y'a ɲini k'a fɔ munna wele dundi bila olu ma tenza sabula jamana in bi danga min na i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen n'a lakalini ka kan olu ye marifa dɔn u ye kɛlɛ dɔn u ye kungokolo dɔn i k'a dɔn u bi dibi caman dɔn o de la i k'a dɔn donzo ye tabale gosi ka fara ɲɔgɔn kan sɛbɛnnikɛla ko u ka nin ɲɔgɔn ye ba min n'a kɛra i k'a dɔn a kɛra min ye jago yi Ayiwa Tarawele ale de ye confrérie nationale des donzo n'o ye donzow ka jɛnɛjɛkulu ale de y'a président d'honneur ye ale de ye tabale gosi kɛnɛ kan Adama Tarawele ale ye kɔrɔfɔta ale ye donzo kuntigi ye a y'a jira jamana ɲɛmaaw na ani faamaw na min ye jamana kuntigi Asimu Goyita tiɲɛ don i ye kɛlɛkɛ masa ye i ye i k'a dɔn sɔrɔlasi ye an yɛrɛw fana ye kɛlɛkɛ masa ye i k'a dɔn an fana bɛ kungokolo dɔn koyi waati dɔ sera sa i k'a dɔn a ka welewele dakɛ ni ka yamaruya di ka anw ma marifa min b'a bolo n'o ye tubabu marifa ye an mago b'o dɔ la a ka jatew di hakilinaw ka di min ye jamana in ye anw y'an gale min na o de ye an ye fɛn min da an bɛnbaw kɔ i k'a dɔn jamana in i k'a dɔn a tɛ to bolo la yanni u bi sa aw ma kuma o kuma u b'a sɔrɔ u n'an garila ɲɔgɔn na kungokolo kɔnɔ yanni u ka kube da sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko nin kɔrɔfɔ minnu fɔra kɔni nin ye maa caman hakili sigi nin ɲɔgɔn ye ba min kɛra jamana donzow fɛ sɛbɛnnikɛla ko a bɛna kɛ sababu ɲumanba ye ni jamana kɔni ye jateminɛ kɛ ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ danaya tara ka di sabula siran bi kɛ fɛn dɔw ɲɛ siran bi kɛ i n'a fɔ keleku dɔw ɲɛ nka ni bɛn kɛra nin bɛɛ lajɛlen kan k'a ɲɛfɔ min kɔni ye jamana dɛmɛni i k'a dɔn bolo kelen don sɛbɛnnikɛla ko min ye cɛmancɛ faga mɔɔw ye kunnafoni ka nin dar'u tulo kan sabula donzow y'a jira k'a fɔ olu labɛnnen bɛ ni sɔrɔsiw i k'a dɔn olu bɛ soni kungo cɛ olu dagalen don kungokolo kɔnɔ ninnu bi kungokolo de cɛtigi ni ka sɔrɔ ka se dugubaw ma olu dun yaala yɔrɔ ye kungokolo de ye olu fɔlɔ de bɛ ɲɔgɔn ye ni olu dɛsɛr'u la tuma min sɔrɔsiw na sɔrɔ k'u tɔni tɔtɔ sɛbɛnnikɛla ko nin ɲɔgɔn ye min kɛra i k'a dɔn nin b'a jira k'a fɔ Mali ye kolo kelen ye donzow ka nin ka nin bɛnkan in kɛ ka nin kuma in da k'a da jamana faamaw tulo kan o b'a jira k'a fɔ hali bi n'a ka bi jigi caman bi jamana in na a ko wulikajɔ la kɛnɛ ka se ka kow dafa Mali jɔnjɔn n'o ye hymne national ye u jɛra k'u da ɲɔgɔn fɛ ni k'u ka ŋaniya ni k'a sabati ka ɲɛsin jamana a kɛlɛkɛkuntigi ma n'o ye jamanakuntigi ye sɛbɛnnikɛla ko diɲɛ kunun ko donzow de tun bɛ i k'a dɔn dugu kɔlɔsi olu de bɛ jamana kɔlɔsi nka diɲɛ laban yɛlɛmaw la ani hakilina kuraw la a k'i b'a ye k'a fɔ hakilina caman nana a ko hali o yɛrɛ k'i bɔ a la kɛlɛ min kɛra Korowari jamana na o san na maa min kɛra sababu ye ka Korowari kɛlɛ yɛrɛ ka se k'a daji k'a bila o ye donzow de ye munna Mali donzow i k'a dɔn armée u tɛ yamaruya d'u ma u ka bɛn ko la hali n'u b'a tila kwaba de aw ka nin yɔrɔ in da anw m'an jɔ nin yɔrɔ in n'o kɛra a bɛ kɛ sababu ɲumanba ye u bɛ se kɔni o bɛ se donzow walahi u bɛ se n'i y'a ye Bajangara n'a lamini bɛ balo la walahi u ka donzow don ninnu bɛ kungo kɔnɔ k'u bɛ tɛmɛ ninnu de la kungo kɔnɔ k'u t'u ka fɛn la u ka chassis la u b'u dɔn u bɛ ɲɔgɔn da kungo kɔnɔ wallahi mais mun de tora sa karamɔgɔ daba ka yamaruya di k'a ko dilan ka ɲɛ min ni marifa tali ka kan donzo min ni marifa ka kan min ni marifa ka kan a ka sɛbɛn k'a ɲɛdɔn nin de ye karisa ye nin de ye karisa ye nin marifa in dira karisa ma wallahi n'o kɛra sa i b'a ye an bɛ kuma min na a bɛ ban san kelen tɛ se so bilen o a tɛ se dugu kɔnɔ bilen a bɛ da soforokun na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura